Malaisie fanga jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Najib Rajab ko tarata don ale ka kiri ma kɛ kiri dalakɛɲɛnen wagati damadɔ yani jamana kubedaba k'a ɲangili mun kan ka da ka o yuruguyurugu kuma koɲa la yani k'o sɛbɛntiya jalakelen don ko a ye $10 miliyɔn 10 sɔrɔ tan 2019 wagati la kuma min ni a ma sɔn o ma. Sudan jamanaw ye larawuli baara daminɛ u ka cɔcɔ sanji mun nana u ka baji le Nil le walankatalen ni a ye mɔgɔ 52 ko faga ani ka so caman tiɲɛ. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky ye Pologne jamana ɲɛmɔgɔ Andrzej Duda dan se Kiev tarata don kumaɲɔgɔnya kɛ ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Ukraine ma. Chine jamana ko u bɛna courant dili kimu kɔnɔna la baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yasa courant dili Sichuan mara la ni ale bɛn Chongqing wagati min na ni funteni juguyalen don kosɛbɛ. NASA ale ye Jupiter jakura dɔw yira minnu taara u ka jatalan James Webb fɛ ko jakura ninnu bɛna kibaruya ni faamuya caman di ɲininikɛlaw ma Jupiter kɛcogoya kan.